tɔgɔ adjudant de police Boubacar Touré. Ne ye centre principal président ye yan. Carte biométrique dili la yan. Bon mɔgɔw bɛ ka na dɔɔni dɔɔni. An bɛ ka mɔgɔ sɔrɔ a daminɛ de kun ka gɛlɛn dɔɔni mais sisan mɔgɔw bɛ ka na dɔɔni dɔɔni. An bɛ ka jama sɔrɔ dɔɔni parce que tile kɔnɔ an bɛ se ka 200 et quelques di tile kɔnɔ. An bɛ se ka mɔgɔ 100 ɲɔgɔnna di fo ka se mɔgɔ 200 ɲɔgɔnna ma tile kɔnɔ. Mali ye autorité ye sɛbɛn o fɛn fɛn yamaruya n'o ye Mali sɛbɛn a kɛra nina kɔrɔlen o a kɛra carte d'électeur kɔrɔlen o wolo sɛbɛn carte civile n'a fɛn fɛn b'i bolo an bɛ se k'a lajɛ n'o ye n'i y'a ye fana i bɛ taa retrait décharge kɛ n'o fana ye i bolo nɔ k'a la k'a signer ka taa n'i ka carte ye carte nafa ka bon parce que an bɛna se yɔrɔ dɔ i yɛrɛ ka magoɲɛ ci i ka baaraɲɛ ci a tɛ taa n'o tɛ i ka wuli a bɛ ka di nɔgɔya la tuma min na i ka wuli ka sɔrɔ jama ma caya k'i ta récupérer ka sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye ne b'o welekan de fɔ k'a yira Katika bɛɛ lajɛlen fana la carte in bɛ ka di Kati an y'a décentraliser ka nɔgɔya kɛ bɛɛ ye yan ne bɛ yɔrɔ min na Katikura bɛ yan Tominingoro bɛ yan Kati Bamanankin bɛ yan Samakebugu bɛ yan Mission bɛ yan an bɛ k'olu di mais yan ye centre principal ye yan ye Kati mairie ba ye nin quartier damadɔ o quartier de bɛ sɔrɔ an bolo kɔgɔ ta an y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a nɔgɔya mɔgɔw bolo déplacement bɛ sumaya la cogoya min na k'an fana bɛ ten Farada bɛ ten Malibugu bɛ ten n'i ye Malibugu ka i bɛ taa sɔrɔ Malibugu mairie la n'i ye Sanafara i b'a sɔrɔ Sanafara mairie la n'i bɛ Kɔgɔ i b'a sɔrɔ Sanafara Kɔgɔ mairie la o de tun bɛ ne bolo k'a fɔ mɔgɔ ye pour que dɔ bɛ bɔ déplacement b'a la mɔgɔw tɛ sɛgɛn kosɛbɛ a ɲinini na an y'o baara de fana sigi sen kan tile 2 in na. Tɔgɔ yɔrɔ wɛrɛ kɛ Kati maire k'a ɲini Katikaw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka bɔ ka caya ka na u ka carte ta nafaba de b'a la n y'a fɔ n ko wariba de donna a la ni wariba donna a la an kana to a ka tiɲɛ sa surtout que a nafa bɛ boli an yɛrɛ de fɔlɔ kan donc u ka bɔ ka caya ka na carte ta o la n kun b'a fɛ k'o de fɔ Amata fana bɛ o baara de la association Amata a b'o de la o a tɛ ka sɛgɛn a tɛ ka ɲina donc a bɛ ka mɔgɔw kunnafoni carte ni importance la donc vraiment a bɛ fo o kɔnɔna na an bɛ aw yɛrɛ fo kunnafonidilaw parce que aw de b'a to an bɛ lakodɔn kɛ aw de b'a to fana baara min b'a kɛ yan nɔ o bɛ dɔn bɛɛ lajɛlen fɛ donc an bɛ ka baara min kɛ normalement Amata bɛ ka baara min kɛ normalement état de kan ka kɛ mais ale y'i bila état place la donc yalɔ ani foli ka kan donc an b'a fo kosɛbɛ toujours a ka baara in na a ka cɛsiri in na. Welewelekan bɛ ne bolo k'a lase population ma mɔgɔw ka bɔ k'u ka carte nɔfɛ carte biométrique nafaba de b'a la nafaba de b'a la carte biométrique kɔni jamana kɔni y'a seko kɛ carte biométrique kɔni o caman bɛ yan nɔ o caman bɛ yan mais a tɛ taa muɲu kɔ dɛ n'i nana nɔfɛ pour que k'a ta k'a d'i ma i b'i muɲu parce que wolomali de b'a la wolomali min b'a tɔ fili tɛ k'a la dɔ ka carte ta ka taa n'a ye donc o muɲu kɔnɔna na mɔgɔw bɛ pressé donc an b'a ɲini population fɛ hali bi n'u nana u ka muɲu mɔgɔw kɔrɔ pour que u ka carte bɛ se ka ɲini cogo min na fili kana y'a la alors an fana kana se ka gɛlɛya sɔrɔ a baara kɔfɛ donc an b'o fɔ population u ka bɔ ka na u k'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ko carte bɛ Kati Sanafara mairie kɔnɔ yan nɔ u kana a nɔfɛ Kati mairie ba la fana cartes fana bɛ yen mais o tɛ Sanafara ta ye dɛ donc k'a wele bila Katikaw fana ma bɛɛ ka bɔ ka t'i ka carte nɔfɛ i ka yɔrɔ la. Bon an b'a daminɛ 8h30 ka taa bila 15h30 entre 15h30 16h an bɛ carton dalajɛ pour que an bɛ jigin ka bɛn ni 16h ye. Alliance Mali taɲɛ an y'a laɲini bi ka nin point de presse kɛ ka kuma jamana kɔnɔko kan bi an filɛ wagati min na o kɔnɔko fanbaw o ye carte biométrique ko ye carte biométrique nafa min b'a la bɛɛ bɛ se k'o dɔn cogo min na a laɲinina assise nationale de fait pour que au moins ani CEDEAO fana ka exigence de don au moins an ka se ka carte ɲɛnama sɔrɔ min sécurisé don nin carte biométrique ninnu ni jamana bɛ k'a bila jamanakɔnɔdenw ka disposition na a kun fɔlɔ fu de don wari tɛ sara la n'a ma ɲɛ a kun fɔlɔ ye fu ye wari tɛ sara la a bɛ ɲini bɛɛ fɛ
bɛɛ ka bɔ i k'i ka carte ta a carte ninnu base bɔra an ka nina de la depuis ni mɔgɔ minnu ye nina kɛ depuis 2009 n'u ye RAV kɛ olu mɔgɔ y'a kɛ o bɛɛ kan k'i ka carte sɔrɔ mais sanni carte biométrique kun ka bɔ jamana ɲɛmɔgɔw kun y'a laɲini k'a fɔ ko mɔgɔ ka taa correction kɛ o ye opération min kɛra 2009 insuffisance minnu b'o la n'o ye domicile n'o ye profession ye ani a ɲɔgɔnna caman olu bɛ se ka corriger cogo min na o opération de bannen a laɲinina sisan carte yɛrɛ bɔra maintenant mɔgɔw k'u t'u ka carte ta carte million 8 ɲɔgɔnna o de bɔra donc n'a ma ɲɛ o bɔra fo mɔgɔw ka t'u ka carte ta individuellement n'i taara k'i bɛ taa carte ta gɛlɛya tɛ a tali la fo n'i yɛrɛ gɛlɛya min na se i yɛrɛ ma ni n ko gɛlɛya t'a la a fɔra i ka taa ni pièce min ye i bɛ taa n'o pièce de mais an bɛ jamana kɔnɔ maakɔrɔbaw bɛ yen maa dɔw bɛ yen ala ye jarabi don farisogo la fɛnɛ n'u tɛ se ka déplacement kɛ olu mɔgɔ minnu bɛ yen jamana ɲɛmɔgɔ y'a jira instruction dɔ senfɛ min bɛ carte biométrique nin yɛrɛ réglementé i ka yamaruya sɛbɛn di mɔgɔ ma o ka taa i ka papier ta i tɔgɔ la o kun ye jumɛn ye n'o tɛ dɔ bɛ se ka dɔ ka carte ta ka taa utiliser fɛn wɛrɛ la ou bien gɛlɛya bɛ don dɔɔni dɔ ɲɔgɔn cɛ pour que a tigi kana se ka carte sɔrɔ a b'a ta a b'a la ɲama tunu donc o ye o gɛlɛya de kosɔn a yirala k'a fɔ carte c'est personnel bɛɛ ka taa i ka carte ta i yɛrɛ ye mais ni gɛlɛya donna a la n'i yɛrɛ tɛ se ka taa i ka dɔ yamaruya min bɛ se k'i ka carte ta n'o ye procuration ye a ka légaliser mairie la i ka taa u ka carte d'i ma nɔgɔya la gɛlɛya foyi tɛ don a la carte nafa wɛrɛ min b'a la a bɛ an ka carte d'identité a bɛ o jɔyɔrɔ de fa donc ne nin bɔra la carte d'identité tɛna sɔrɔ Mali kɔnɔ tuguni mɔgɔw k'a dɔn bi u bɛ se ka sumaya tali la mais ni min ma taa ta nin carte d'identité ko bantɔ de pewu Mali kɔnɔ tuguni carte d'identité dun ye 3 ans de mais nin ye san 5 de san 5 n'i bɛna k'i bɛna a lakurakuraya i bɛ wari sara o la mais ni kun fɔlɔ min dilen don o dilen don fu dɛrɛmɛ 1 tɛ sara la donc ni carte d'identité tɛ yen tuguni n'i dun tora nin kelen de ma e ma taa ta i bɛ gɛlɛya sɔrɔ circulation na i bɛ gɛlɛya sɔrɔ i ka voyage senw kan a n'a ɲɔgɔnna caman pour éviter tout ça la a ɲininen don maliyɛn bɛɛ fɛ carte bɔlen don mɔgɔw k'u ka carte ta a carte fan caman a bɛ mairie la a bɛ commissariat la a bɛ gendarmerie la wa numéro fɛnɛ bilalen don fɛnɛ 36 223 o numéro fɛnɛ bɛ yen fɛnɛ mɔgɔw ka taa o numéro in fɛnɛ la ka SMS ci k'i ka nina fɛnɛ numéro ci donc carte biométrique ko vraiment c'est une priorité n'o bɔra la fɛnɛ a bɛ kɛ talen ɲɛfɛ an ka kalata sɛbɛn de donc élection tɛ kɛ i tɛna se ka voter kɛ tuguni k'a sɔrɔ n'i ma taa ni papier donc o de b'a yira k'a fɔ ko e ye électeur ye parce que an ka sariya sunba kɔ n'o ye loi électorale ye min bɛ kalafili yɛrɛ régi a sɛbɛnnen b'o kɔnɔ k'a fɔ ko papier min bɛ yen n'a bɛ yamaruya ka don bureau de vote kɔnɔna na o ye carte biométrique de ye bien vrai que révision dɔw donna a la mais taalen ɲɛfɛ olu révision minnu bɛɛ bɛna bɔ a la n'olu kun kɛra référendum senkɔrɔ pour que ka mɔgɔw permettre mɔgɔ caman ka taa référendum na mais a yirala k'a fɔ olu disposition particulière minnu tara olu disposition particulière olu bɛɛ bɛ bɔ yen ni référendum banna donc o b'a yira k'a fɔ ni carte biométrique t'i bolo i tɛna se ka voter tuguni donc mɔgɔw k'a dɔn u taa ta o sababu fɛnɛ la a bɛ carte jɔyɔrɔ fa a bɛ kɛ carte d'identité carte d'électeur fɛnɛ ye parti politique société civile bɛɛ ka mɔgɔw mobiliser surtout les partis politiques an b'a ɲini u bɛɛ fɛ u ka mobilisation kɛ parce que olu de bɛ taa kalafili la olu de mɔgɔ bɛ voix la donc n'a ye population mobiliser u t'u ka carte ta a ka ca ala fɛ vote an ka taux de participation a bɛ yɛlɛ parce que nin san damadɔ la an ka taux de participation a jiginna donc an ka laɲini ye min ye ale bɛ se ka yɛlɛ cogo min na a filanan ye min ye o ye bi a b'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw u y'a laɲini k'a fɔ san o san an ka loi électorale la k'a fɔ ko liste électorale a bɛ réviser a bɛ daminɛ 1er octobre ka ban 31 décembre mais phase dɔw bɛ yen olu ye phase active ye o ye jumɛn ye ka daminɛ 1er octobre la ka taa bila 31 octobre la o wagati kɔnɔna o ye transfert de misali la i bɛ Kati yan i bɛ fɛ ka e min dira Bamako commune 3 la
donc il bɛ fɛ k'i ka bureau de vote yɛlɛmana Bamako commune 3 la i bɛ taa i ka transfert kɛ ou bien hali n'i bɛ Kati yan i bɛ Kɔgɔ mais i bɛ fɛ ka yɛlɛma ka taa kan kɔnɔ donc maintenant o transfert o fana bɛ se ka kɛ maa minnu bɛ yen n'olu fana taɲala fana olu ka radiation olu bɔ an ka liste électorale la fana o fana yamaruyalen don donc ka ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'i ka maa fatura a kɛra i balima ye o a mana k'i ka mɔgɔ mɔgɔ n'i b'a ko la dɔn a kan ka taa n'a ka sɛbɛnw ye pour que a ka bɔ an ka liste électorale la n'ale ma bɔ liste électorale la quartier caman de bɛ dilan u tigiw tɔgɔ la u tɛna se ka voter donc maintenant a bɛ kɛ musaka tiɲɛ de jamana fana bolo fana ni quartier ye 1000 a kelen dilanni ni mɔgɔ miliyɔn 1 sɔrɔla sisan minnu fatura n'u ko ma fɔ olu ka carte 1 000 000 de bɛ bɔ donc o miliyɔn yiriga min bɛ bɔ ka taa don o la n'u tigi tɛna se ka voter o wari a bɛ se ka ekɔliso jɔ o wari a bɛ se ka centre de santé jɔ o wari a bɛ se ka forage kɛ ka ji di mɔgɔw ma donc a bɛ kɛ sababu ye fana mankan bɛ caya élection fana la fana donc an ka fichier a tɛ jɛya a bɛ fɔ ko 8 millions d'électeurs ou 8 millions d'électeurs mais i b'a sɔrɔ il y a 8 millions qui sont décédés donc maintenant taux bɛ bonya mais i b'a sɔrɔ effectivement a t'o yɛrɛ fana bɔ donc ka ɲini mɔgɔw fɛ mɔgɔw ka taa o radiation fana kɛ a ma nɔgɔn mɔgɔ caman bolo parce que mɔgɔw tɛ saya yɛrɛ déclarer donc kuma tɛ ka ɲɛsin radiation ma donc ani micro in sen fɛ an b'a fɔ population na u k'u jija u ka bɔ ni kalo kura tile fɔlɔ ka taa bila tile 31 na n'o ye le 1er octobre au 31 octobre a bɛ k'o la mais a bɛ fɔ communiqué la jusqu'au 31 décembre o ye opération in bɛɛ lajɛlen de novembre ani décembre o tɛ population intéressée kosɛbɛ parce que o ye phase ye commission min bɛ baara kɛ n'ale tilala ale bɛ rapport de kɛ ale ka rapport fo ka se sur le plan national o de bɛ jusqu'au 31 décembre o de inclulen b'o kɔnɔna na mɔgɔw k'o de faamuya la n'i taara novembre la k'i bɛ t'i ka transfert kɛ i tɛ se ka kɛ n'i taara décembre la k'i bɛ t'i ka radiation kɛ i tɛ se ka kɛ o bɛ se ka kɛ o bɛ kɛ wagati min na ka daminɛ 1er octobre la ka taa bila 31 octobre la o bɛ k'o la mais novembre décembre commission ka baara à l'interne jusqu'à l'acheminement des résultats des travaux ka se commission nationale la n'o ye ministère de l'administration territoriale o kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye communiqué dɔ kɛ kɔsa in na k'a jira k'a fɔ gɛlɛya caman de bɛ yen bi n'o ye an ka élection présidentielle ye k'a fɔ k'a date k'a repousser dɔɔni donc o taalen ɲɛfɛ date kura bɛna fɔ a la an minnu ye alliance mali taɲɛ anw sɔnna o report kɔni ma anw bolo u ye argument min avancé anw bolo argument min don a argument a dafalen don parce que a laɲini ye min ye kalafili min bɛna kɛ n'o bɛ kɛ ka transition kuncɛ o kalafili ka kɛ basigi la a ka kɛ bonya kɔnɔ a ka kɛ démocratie yɛrɛ sinsinnen a kana kɛ kalafili ye kalafili min kɔfɛ an ye gɛlɛya minnu dɔn n'o y'an se nin wagati ma an kana o gɛlɛya ɲɔgɔn wɛrɛ dɔn tuguni o de ye laɲini yɛrɛ yɛrɛ donc il faut que a ka kɛ élection apaisée élection transparente élection crédible et une élection inclusive bɛɛ da bɛ se ka don min na donc maintenant n'o bɛ kɛ il faut que a ka préparer ka ɲa donc gɛlɛyamisɛnnin minnu fɔra ni jamana ɲɛmɔgɔw y'o fɔ an bɛ tugu o kɔ k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ bɛ se ka tugu décision in kɔ cogo min na n'o ye report ye par rapport aux dates donc tun bɛ fɛ ka nin de fɔ introduction na bamanankan na mais maintenant n b'a kalan français la pour que mɔgɔw bɛ se ka faamuya